Wolofaw fe u ka jamana kuntigi n'o ye Basiru Jomaye Jakar Fayi ye ale min yɛrɛ kan ka na taamana an fɛ yan tile 2 in na sibiri tɛmɛnen a y'a ka bɛrɛbɛrɛli tɔn sigi n'o ye parti politique ye ko kira ye fasoden ɲumanw olu ka tɔn ko o don parti politique in kɔni bɛ ka sigi ka kɛ ni fɛn ɲɔgɔn ye sa Ousmane Sonko n'ale Pastef ɲɛmaa ye ale ni Jomaye Fayi ni ɲɔgɔn cɛ min ye président kɔni ye sa a y'a yira sa k'a fɔ k'u bɛna nin tɔn in sinsin don nataw la kalataw ni min ye wulikajɔ fɛn kan ka kɛ faso tɔgɔ la a yɛrɛ n'a ye o kɛnɛ kan a y'a yira sa k'a kɔni bɛna yɛlɛmaba don Sénégal politique ko ta na sira fɛ wa min ye Jomaye Fayi ye kɛnɛ kan ye a yɛrɛ tun bɛ a y'i masakɛ taama k'i tɔntigi taama ka tila k'a yira bɛɛ lajɛlen na ko n'i ye dannifɛn ɲuman falen sɛnɛ k'a bɛ falo min na ko o de ye sɛnɛden ɲuman ye wa k'olu ka tɔn in ko ni Ala sɔnna a ma ko danfɛn ɲuman don ko wa k'a bɛna falen ko bɛɛ lajɛlen bɛna a ye fala ye nin ye président ye jamanakuntigiya la min taara parti politique sigi o de la ne k'i ma n ko politique n'aw bɛnna aw bɛ se ka fɛn bɛɛ k'a kɔnɔ nka n'aw ma bɛn foyi tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ a kɔnɔna na Burkina Faso ministre bɛ kɛlɛko kunna ani Wolomasiri Tabako ka baara n'o ye général Célestin Sempore ye a y'a yira juma don ko min ye Wolomasiri Tabako ye k'olu ka wulikajɔ ni cɛsiri bɛ ka kɛ yaasa jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen basigi ni lafiya bɛ na ye bi wa a y'a yira fana k'a fɔ ko min ye olu ka jamana 100 sira de la sa 70 ani 4 buruburu 53 o bolo sagoya la bi u bɛ se ka wulikajɔ kɛ a fan 14 bɛɛ lajɛlen na u ka laɲini ye jamana bɛɛ lajɛlen ka lakana ko o baaraw bɛ senna o bolo min ye général Sempore ye nin waati na IES jamana minnu bɛ jamana 3 ninnu sa olu ka ko sɔrɔdasi Wolomasiri Tabako ka ɲɛmaaya bɛ ale bolo Benin ni Nigeria olu bolo ni ɲɔgɔn ma Nigeria jamanakuntigi danga n'o ye Kasina Simina ye ale ye taama kɛ Beninkaw fɛ juma tɛmɛnen tɛgɛnɔ bilara sɛbɛn na sɛbɛn min na to sa min ye Romuald Wadani n'ale ye Benin jamanakuntigi ye ani o ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma sa sɔrɔko ta na sira fɛ yiriwaliko ta na sira fɛ min ye ka se ka bayɛlɛmaminɛnw ni bolo di ɲɔgɔn ma kɛ seko ni dɔnko ale ni jagoko ta na sira fɛ ka taa se lakanako ma u y'u da don nin bɛɛ lajɛlen na Maroc jamana y'a yira sa k'a fɔ ko min ye san o san maa 9,000,000 o de bɛ taa ale ka jamana lajɛ n'o ye turisiw ye 100 sira la sa u y'a yira sa ko a yɛlɛla ni 6 ye min ye u ka kimɛlikɛlaw bɛɛ lajɛlen y'o yira sa ko kɔni bɛ dɔ fara u ka jamana musaka kan Ukraine y'a yira sa ko ale kɔni degunnen don nin waati in na Rusilakaw kɔni ka gosili bɛ ka caya kosɛbɛ olu yɛrɛ mana maramafɛn minnu bila sa u bɛɛ lajɛlen bɛ ka degun sɔrɔ nin waati in na min ye Ukraine ni Rusi ye sa ale ka olu ka kɛlɛ min filɛ senna nin ye ko ni Ala sɔnna a ma ko fɔɲɔgɔn sigikafɔ bɛna ɲini a ko la min bɛna k'a siɲɛ 3nan ye bɛɛ lajɛlen bɛ ka dugawu kɛ sa u ka se ka kɛ ka ɲɛ Allemagne a yirala k'a fɔ sa olu ka dugu kɔnɔna na Bamanjɔni ka wele kabadɔ kɔni ye dangari Allemagnekaw fɛ sibiri tɛmɛnen siganamaa kelen n'o ye jihadisi ye bolo sera ka da ale kan wulikajɔ in bɛɛ lajɛlen kɔfɛ Berlin ale yɛrɛ kɔnɔna na u ka kunnafonidilaw y'o kuma fɔ kununko kari min ye bolo ni ɲɔgɔnma kɔnɔna kuranko ta na sira fɛ sa Iran ni Oman ni olu kɔni jɛra ka ɲɔgɔn ye tuguni u ka kumaɲɔgɔn ye tali min kan sa Detroit d'Ormuz u y'o kuma fɔ ka taa se nin waati na sa kuran yɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min fɛɛrɛ min bɛ Oman bolo ale y'o da yira Iran na yaasa min ye Detroit d'Ormuz ye a ko bɛ se ka ban cogo min nka fala ye bi taji sɔngɔ yɛlɛlen don Amerikɛnw fɛ yen dɛ a sɔngɔ yɛlɛlenba de don yen an balima minnu bɛ baara kɛ yen u caman y'an wele k'a fɔ an ɲɛna ko Ala kana ni sɔngɔ yɛlɛ in ɲɔgɔnna se an ma han sabula k'a yɛlɛlen don kosɛbɛ Faransikaw fɛ yen u y'a yira sa ko bɔlɔlɔ sira kan sa denmisɛnnin o denmisɛnnin ne si ma san 15 sɔrɔ e tɛna se ka yɛlɛ sɛbɛn in talen kɔ u ka wasabulon fɛ ko jamana bɛɛ lajɛlen jɛra ma ko k'a lawaleya septembre kalo nata in ko k'a don bɛrɛ la baara bɛ se ka kɛnɛya cogo min Algérikaw bɛ wulikajɔ la nin y'a dɔgɔkun 3 ye sa ka tasuma ale kunbɛn u y'a yira sa k'a fɔ ko yɔrɔ caman kɔni bɛ bi bi in na u sera ka olu kɔni kisi maa 6 o de fatura ko in senfɛ Côte d'Ivoire ministre bɛ sɛnɛko kunna ale welemada kɛ ka ɲɛsin sɛnɛkɛlaw ma yaasa cogo min na u bɛ se ka yɛlɛma don ka baara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la farikolo ɲɛnajɛ sɔrɔko ta na sira fɛ sɛnɛ ni kungow bɛ se ka don ba la cogo min na sa min ye farafinna ka kelenya hukumu kɔnɔna ye welemada in kɛ kun ye min ye olu ni Ghana kɛlen don k'u bolo don ɲɔgɔn bolo yaasa fɛɛrɛ ɲɛnama bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min na ka o ko ta na sira fɛ Côte d'Ivoire ka se k'a ka tɔnɔ kan tɔnɔw sɔrɔ walima ka dɔ fara a kan